sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabali gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli ka di an lamɛnbajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. A y'aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakurunba minnu b'an bolo bi jumadonya in na o de ye ninnu ye. Rusi jamana ye a ka lasigidenso ambasadi dayɛlɛ ko kura ye Burkina Faso alamisadon min yɛrɛ kun datugulen don kabi san 1992. Nin waleya in bɛna kɛ sababu ye ka nin jamana fila ninnu cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinsin ko kura ye min yɛrɛ la Burkina jamana b'a fɛ ka baaraɲɔgɔnya sama u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ni Faransi cɛ jɛɲɔgɔnyaw borontɔlen kɔfɛ. Diɲɛ keleyatɔnba Nations Unies ka bolofara min ka baaraw ɲɛsinen don bɛn sabatilima Mali kɔnɔ ni an ko a ma ko MINUSMA dan sigira ale ka baarakɛtaw la Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na wa fɛn min ye nin cɛbɔ kofɔlen ninnu ye u ye u ka labɛnw sabati ni ka bɔ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ duguma sira ale ni sanfɛ sira fɛ. Tile damadɔ ani Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye Imam Mohamud Dicko ni ale yɛrɛ kun ye Mali Haut Conseil Islamique ɲɛma ye ka fara o kan dinɛma don fɛn min ye dankari kumaw ye olu b'a la ka ta ka ɲɛsin ale ma bɔlɔlɔsiraw sanfɛ maliden dɔw fɛ. Sɔni an bɛna caman faamu Imam Dicko ka ni ɲɔgɔn ye kan. Arabadon Desanburu kalo tile 27 san 2023 nɛgɛ kaɲɛ 15 waatiw la Mali welemasegi tabaw ka dagayɔrɔ min bɛ Gire bingani wale tara ka ɲɛsin ye ma Gire ale ni Nara cɛ. An ka finitigilakaw ka jaabi teliyara nin waleya in nɔfɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don banbagaciw kun. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi jumadon Desanburu kalo tile 29 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan a y'aw bisimila. Alamisadon Rusi jamana ye a ka lasigidenso ambasadi dayɛlɛ kokura Burkina Faso min yɛrɛ kun datugulen don kabi san 1992. Nin waleya in na kɛ sababu ye ka ni jamana fila ninnu cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinsin min yɛrɛ la Burkina Faso jamana b'a fɛ ka baaraɲɔgɔnya sama u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ni Faransi cɛ jɛɲɔgɔnyaw borontɔlen kɔfɛ. Mariam Tarawele bɛ walawalali kɛ nin kunnafoniya in na. Burkina ministri min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ye bataki dɔ labila ko Rusila jamana ka lasigidenso dayɛlɛna bi alamisa Wagadugu dugu kɔnɔ. Rusiw ka lasigidenso min bɛ Côte d'Ivoire jamana ka ɲɛmɔgɔ n'o ye ambassadeur Alexis Seltikov ye tun ye laseliw dɔw kɛ laseli min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana kɔfɛ ko a ka lasigidenya baaraw bɛ se Burkina Faso jamana kɔnɔ ko fɔ ka taa se u ka lasigiden kura u lasigili ma ni jamana kofɔlen in na. Burkina ye laseliw kɛ k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya teriya sira minnu bɛ Rusi jamana ni u ka jamana cɛ ye sira kɔrɔw de ye k'u bɛna o teriya sira kɔrɔ ninnu jiji u ni ɲɔgɔn cɛ. Hali k'a sɔrɔ an yelen tun tɛ Burkina Faso dugukolo kan. Baaraɲɔgɔnya sira minnu bɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ politiki ko nasiraw fɛ sɔrɔ yiriwali siraw dama sigi o baaraw la tile kelen a ye min fara kan. Hakililajigila Burkina Faso ye fangadafiri 2 sɔrɔ min kɛra finitigi fangadafiri ye san tɛmɛlen ninnu na. A fangadafiri 2 bɛɛ lajɛlen kɛra ni nisɔgoya wulikajɔ hakilinaw ye min dɔ tun bɛ tali kɛ jadijɛkulumaw ka walejugu ni dangarilibaw kan min kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman ni bɔnɛ u ka jamana kɔnɔ. Kabiri fangakura sigira Septembre kalo san 2022 min ɲɛmɔgɔya bɛ finitigiw bolo ye baaraw sigi sen kan min kɛra sababu ye k'u mabɔ Faransi jamana la ani ka fara teriɲɔgɔnya sira kɔrɔ minnu bɛ tarigu kɔnɔ ka dan sigi o la o min y'a to u sera k'u madon kosɛbɛ Rusila jamana la. Moscou ye a ka fanga bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min kɛra ni a ka hakilina labilalenw ye joona walasa ka se ka suman si ni a bɛ wele ko seriyaliw labila ka taa farafina gunkana jamanaw kan. Jamana minnu lakodɔnnen don i n'a fɔ fantan jamanabaw diɲɛ kɔnɔ. O kɔfɛ jateminɛliw y'a yira k'a fɔ Rusi jamana kɔni labilala ka to a kelenna kabiri a ye wulikajɔ dangariliw kɛ finitigi kunda ka taa Ukraine jamana ma. Min kumaɲɔgɔnya baaraw sigira sen kan ni kalo damadɔ laban ninnu na ni a fanba dɔ kɛra Rusila jamana ka finitigiw ani Burkina jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Octobre kalo waati Burkina ye bolonɔbila gafe dɔ kɛ ni Rusi jamana ye walasa ka se ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ ka cakɛdaba dɔw lana Burkina Faso jamana kan min dɔ bɛ wele ko centrale nucléaire
min kun dɔ kɛra ko ka dɔ fara kuranko taabolow kan Sahel jamanaw kɔnɔ. Jamana minnu jamanaden kari kilancɛ bɛɛ lajɛlen binnen don dibi la ka sabu kɛ kurantanya ye. Diɲɛ keleya tɔnba Nations Unies ka bolofara min ka baaraw kun ɲɛsinen don bɛn sabatili ma Mali kɔnɔ ni an ko a ma ko MINUSMA, ale ka baarakɛtaw dan sigira olu la Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na. Min yɛrɛ la ni cɛbɔw yɛrɛ y'u ka kasaw kuru ni ka bɔ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ dugumasira ale ni sanfɛsiraw fɛ. Mariam Tarawele bɛ segin ka o kunnafoniya perepere latigɛ. Ka sibila ɲɛnajɛ min kɛrɛnkɛrɛnna Tɔnbɔkutu mara ɲɛmɔgɔ Bakum Kante fɛ ka taa Anthony Achema, ale min tun ye duniya keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min tun bɛ Mali kɔnɔ, MINUSMA o ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye. Ka kɛɲɛ ni MINUSMA ka dagayɔrɔ k'an labilali ye ka di Mali jamana finitigiw ma. U ka tagali min bɛna kɛ ka bɔ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔ n'o ye tali kɛ u ka dagayɔrɔ datuguni ka k'a labila ka di finitigiw ma. Kɛra u ka dagayɔrɔ sabanan ye MINUSMA ye min labila Mali jamana kɔnɔ. Kabiri juillet kalo waati, MINUSMA tun ye u ka kɛlɛcɛ mɔgɔ 1867 de labɔ Mali jamana kɔnɔ ka fara finitigi polisi mɔgɔ 173 kan ani u ka cakɛla mɔgɔ 226 minnu bɛɛ lajɛlen tun ye civil ye Tɔnbɔkutu. Ka kɛɲɛ ni u ka sariya sen min bɛ wele ko résolution 2019 ye san 2023 min jɛlatigɛliw hakilina sigira sen kan. Nations Unies ka lakanakulu fɛ n'o bɛ wele nanzarakan na ko Conseil de sécurité des Nations Unies. Jamana minnu tun bɛ nin kulu kɔnɔ ni olu ka kɛlɛcɛw tun bilalen don ka taa Mali kɔnɔna la ni o tun kɛlen don ni polisiw ye ka fara ONU yɛrɛ ka jɛkulu kan, bɛɛ lajɛlen ye u ka hakilinaw damakɛɲɛ ka kɛɲɛ ni Nations Unies ka sariya senw ye min dɔ bɛ tali kɛ u ka nafoloko koɲɛw kan. O tun y'a sɔrɔ Nations Unies tun kɛlen don ka kalo 18 de di a ka kulu ma k'u ka labɛnw sabati ni ka Mali jamana bila i n'a fɔ laɲini kɛra cogo min na. Ni kulu kofɔlen min tun talen don bɛn laɲinini na Mali jamana kɔnɔ ye u ka wagati hakɛ kɔni surunya k'u ka minɛnw cɛli daminɛ ka kɔn o kalo 18 labanni ɲɛ. Tile damadɔ ani Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye, Imam Mahmoud Dicko ni ale yɛrɛ ye Mali Haut Conseil Islamique ɲɛma kɔrɔ ye ka fara o kan, diinɛma don dankari kumaw bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma bɔlɔlɔsiraw sanfɛ maliden dɔw fɛ. Walasa ka caman faamu Dicko ka nin politiki ɲɔgɔn ye in na, an ka Isuf Daba Jawara lamɛn min ni ale yɛrɛ Imam Dicko tɔgɔlakulu ɲɛma ye, an ko min ma ko Semas. An ka lamɛn Mohamed Touré ka kuma galama la. Oui, effectivement, tile filani na an y'a ye k'a fɔ an ka parrain n'o Imam Mahmoud Dicko ye a ye tagama min kɛ ka taa Algérie jamana la ni Algérie masakɛ y'a invité ka taa kuma Mali bɛnko kan o ni ka kuma u ye misiriba min dayɛlɛ n'u kɛlen bɛ k'a kɛ centre ye mɔgɔ hakili carilenw bɛ se ka taa baara kɛ mun kɔnɔna la. Donc o kɔnɔna la an y'a ye réseaux sociaux kan o ni bɔlɔlɔsiraw fɛ Mali kɔnɔ yan mɔgɔ caman wulila ka kuma caman fɔ ka nkalon caman tigɛ ka da la k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a buruja. Donc an ka faamuya ye mun ye o ko la an ka communiqué kɔnɔna la an ye misali kɛ k'a fɔ ko vraiment mɔgɔ minnu ka baara y'o ye u k'a dabila parce que an bɛ jamana min kɔnɔ bi an mago tɛ nin na et en même temps an y'a ɲini an ka jamana justice mɔgɔw fɛ u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati u ka se k'u yɛrɛ auto-saisir nin problème ninnu na pour que nin ko minnu bɛ sen na a ka se ka dabila parce que nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Donc an b'a ɲini u fɛ vraiment ka ko bɛɛ lajɛlen sabati mɔgɔ minnu ka baara ye nin ye u ka se ka interpeller u ka se ka nin baara ninnu dabila ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma. Waati min kɛra Imam Dicko ka taama sɛbɛn min bɛ di famaw ma n'an bɛ wele ko passeport diplomatique o minɛ la a nalen dɔ senfɛ ka bɔ a ka taama dɔ la ka sɔrɔ a jɔnjɔnba sɔrɔ mɔgɔ caman bɔra k'u bɛ taa kunbɛn u kunbɛli ko o gɛlɛyara nka aw yɛrɛ ka tɔn aw kɛlen bɛ ka mun de boloda yaasa ni Imam Dicko seginna hɛrɛ ni basigi kɔnɔ Mali la u bɛna bonya d'a kan cogo jumɛn? Effectivement i ye misali minnu di sisan ka kɛɲɛ ni an ka parrain an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a ka passeport diplomatique o minɛna la o ma kɛ anw bolo problème ye parce que jamana de y'a d'a ma ni jamana y'a ŋaniya k'a fɔ k'a kan ka minɛ a la o tɛ baasi ye. O tɛmɛnen kɔfɛ i y'a fɔ fana effectivement a bɔlen Makan jamana kan olu ye bonyaba min ta k'a don ulemaw ka bureau ba la a seginnenw la an kɛlen ka taa kunbɛn kuma cayara fo ka gazi ci ni fɛnw bɔ a la. Donc o hukumu kɔnɔna la mɔgɔw jɔrɔlen don e fana an ɲɛ bɛ kuma caman na réseau kan ka kɛɲɛ ni an ka communiqué ye an ye communiqué min kɔnɔna la an y'a fɔ k'a fɔ k'an b'a ɲini maliyɛnw fɛ ka bɔ ka taa Imam Mahmoud Dicko kunbɛn n'a bɛ ka na ka bɔ Algérie k'a yira la ko vraiment jamana kɔnɔdenw a bɛ ka baara min kɛ pour que ni bɛn ye ko o bonyamasegin k'a ye. Bon kunbɛnli a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a fɔ cogo min na ka bonyamasegin de k'a ye k'a yira k'a fɔ a bɛ baara min na jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ y'a la anw minnu y'a ka mɔgɔw ye an b'an yɛrɛ ye a hakilina in na. Nin tun ye Isuf Daba Jawara kumakan ye min ni ale yɛrɛ ye Semasi ɲɛma ye ɲininkali minnu tenkuna la olu bɛɛ lajɛlen kɛra Mohamed Touré fɛ dalen b'a la k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla olu la.
arabadon desambre kalo tile 27 sanba 2023 nɛgɛ kaɲa 15 waati fɛn min ye mali welemasegi tabaw ka sigiyɔrɔ min bɛ gire bingani wale tara ka ɲɛsin o ma gire ale ni nara cɛ. welemasegi tabaw ka jaabi teliyara o nɔfɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don banbagancikulu ninnu kun. Modibo Keita bi o kunnafoniya walawala ye. Mali finitigilakaw ka bolofara min bɛ gire yɛrɛmarakafo kɔnɔ ka kɛ ni u ka wulikajɔ ye min kun ɲɛsinen bɛ nara ma arabado desambre kalo tile 27 nɛgɛ kaɲa 15 waatiw la bamantiwalekɛ jɛkulu dɔ ye janda u ɲɛ nara ale ni gire cɛ. a nogoni na Mali finitigilakaw u ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ sanfɛ pankurun olu yɛrɛ fana ye dɛmɛ don u ma. maa minnu ye nin waleya in kɛ u sera ka dankari u la. Mali finitigilakaw an bɛ waati min na ko bi u ma kunnafoni jɔnjɔn di a ko kan nka ka kɛ n'an yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ye a yirala k'a fɔ finitigilaka maa 4 ɲɔgɔnna o nin tora la ni ka maa damadɔ jogi. an bɛ waati min na ko bi batigi sigira kana a yɔrɔ kofɔlen na. Modibo Keita, VOA Bambara, ka bɔ Nara. Monsieur Aboudraman Traoré min ni ale yɛrɛ jateminɛlikɛla ye politiki ko bina kun kan n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don New York jamana ma. ale bɛ caman fɔ an ɲɛna waati laban in na politiki kow bɛ lahalaya min na l'Ameriki jamana kɔnɔ san 2023 kɔnɔna na. an ka lamɛn Kajatu Traoré ka kuma galama la. Ɲinan san ne kɔni ka jate la a ɲagamina diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ fɛ mais Ameriki yɛrɛ a ɲagamina ferekelen yɛrɛ don kosɛbɛ surtout u ka jamanatigi sigi bɛna kɛ san nata in na bon taamadenw fana bɛ nana ka na olu bɛ ka yira o jama min bɛ ka nale o fana yɛrɛ kuncili t'o ban bon ne sigira bɛ New York ma New York yɛrɛ bi na falen bɛ taamadenw ne b'a fɔ immigrant o caman na an yɛrɛ ka farafinna jamanaw mɔgɔ caman surtout Senegalikaw. Ameriki politiki ninnu kɔnɔna la ye taaboloba minnu ta ɲinan san kɔnɔna na se k'an sinsin min kan o ye guerre min daminɛnen filɛ ni Israel ga ɲinan san y'a sɔrɔ Ukraine kɛlɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ gɛlɛya bilala sɔrɔ nasiraw kan kosɛbɛ k'a sababu kɛ u bɛ dɛmɛ minnu kan k'a lase Ukraine jamana ma mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko a nana ni gɛlɛyabaw de ye. e bɛ se ka mun de fɔ an ye o taabolo ninnu kan? O taabolo kan vraiment ne yɛrɛ ka jate la Biden ka administration ne ma o ye politique min t'a la ma taa ni jimi sira fɛ. Ukraine a bɛ ka u bɛ minɛnw ci olu ma o dun ye ka mɔgɔw de ni bɛ to kɛlɛ in na. bon wari min bɛ bɔ yan jamana mɔgɔw bɛ taxe min sara an minnu bɛ an de b'a dɔn i bɛ wari min bɛ tigɛ i ka sara la donc o wari bɛ ta la ka t'o don kɛlɛkɛminɛnw na. diɲɛ yɛrɛ dun mɔgɔw bɛ dumuni ni lakanani ni fɛnw de la ni kɛlɛ ye kana fara Israel la ni Palestine ka nin fana ko ka wari min fana bɛ taalo la a politiki kɔni tiɲɛ na ne filiba don Biden ka administration fan fɛ. e bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la taabolo kumaba minnu taara l'Ameriki jamana fɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna politiki yɛrɛ taasiraw la danatigɛli gɛlɛnbaw ba minnu tɛmɛna ɲinan san kɔnɔna la n'a a kɔlɔlɔ ou bien a nafa yɛrɛ bilala diɲɛ yɛrɛ politiki nationaliw kan wa? o sira kan ne y'a jateminɛ partiba fila bɛ a démocrate ni républicain olu yɛrɛ tɛ ka taamasen ɲuman yira mɔgɔw la parce que fo olu de ka bɛn fɔlɔ jamana yɛrɛ ka taa ɲɛ la. ne ye ko kelen faamuya an tun bɛ kalan kɛ tuma u b'a fɔ Ameriki jamana de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. bon fɛn dɔw bɛ ka kɛ bi tile na yan nɔ Ameriki ni tun y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ne tun bɛ se ka n bolo da kuranɛ kan k'a tɛ kɛ. o ye tagali bolo dɔw ye fili par exemple président kɔrɔ in ye a janvier kalo tɛmɛnen tile 6 u ye min kɛ u ka capitole la nin n'i ye a nin kɛ mɔgɔninfin sugu ye Ameriki yan o yɛrɛ kɔni i tun bɛ si kaso de kɛ ou bien u tun bɛ si la tunu. donc k'a fɔ ko an'u ka bulonda minnu sigilen bɛ n'u b'a fɔ 9 juges ninnu olu bɛ taa de ka u si d'engrais kɛ pour que mɔgɔ kana se k'u corrompu mais bi bi na o bɛɛ kɛlen bɛ politiki. donc ne yɛrɛ mana miiri ne ko Afrique jamana yɛrɛ an ka taabolo ta an yɛrɛ ye quoi parce que démocratie min bɛ yan nɔ a bɛ n'a fɔ a sera a dan na cogo la hali élection cogoya ninnu n'i y'a dan ne ma yɛlɛma kan ka don o bɛɛ la parce que vote populaire ni olu tɛ ko dama o ye ko ye minnu kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na quoi. e bɛ se ka mun fɔ an ye sisan kɛnɛya bolow sira fɛ ani plan social min ne a tun bilala sen kan jigiya caman tun bilala a kan ne wasadenw tilala ka a kɔ kari yala o min filɛ nin ye tan kɔlɔlɔ bɛna kɛ o la adamadenw yɛrɛ ka taabolow kan san nataw la wa tagali ɲɛfɛ a? kɔlɔlɔba de bɛna k'a la parce que déjà kɔlɔlɔw yɛrɛ daminɛna y'a dɔn kabini Obama ta tuma o tun b'a fɔ ma Obama care président min tun bɛ Trump y'a se k'o bɔ ye Obama tɔgɔ nɔfɛ parce que Ameriki jamana ye n'i y'a ye k'a fɔ Ameriki jamana la k'a fɔ bunahadamadenw ka kɛnɛya sabatili u bɛ tubabu jamana nin bɛɛ kɔfɛ o la parce que i bɛ taa Canadaw ni Faransiw la mɔgɔw u b'u jɔ ni mɔgɔw ye n'i taara dɔgɔtɔrɔso la n'i bɛ yan nɔ n'i banana i ka wari tɛ se k'i furakɛ cogo si la donc n'a fɔra ko wari min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye taxe min bɛ tigɛ mɔgɔw
kun ka se ka mɔgɔw dɛmɛ n'o taara kɛ ka don maramafɛnw na donc bibi na n'i taara dɔgɔtɔrɔso la problème sugu bɛɛ de don donc fura sɔngɔ ka gɛlɛn hospitalisation hali ni muso jiginna sisan fɔlɔ i tun bɛ se ka une semaine kɛ dɔgɔtɔrɔ mais 3 jours mais sisan i bɛ jigin o dugusɛjɛ u b'i bila ka taa so donc kɔlɔlɔba de bɛna na kɛ nin na ka taa fɛ parce que o budget bɛ yɔrɔ min na bibi na o caman b'a la quoi. Kalanko ta fanfɛla dun yɔrɔ kalan tɛ se ka kɛ yan nɔ n'i ma juru ta mɔgɔ dɔw bɛ yan nɔ u tilala kalan na n'i y'a san 40 u bɛ baara la halisa u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na u ye juru minnu kɛ ka ta bankiw fɛ ka o segin jigiya tun kɛra plan social min kan k'a fɔ ko u bɛna fɛgɛya mɔgɔw kan sen da kɛr'o kan e bɛ se ka mun fɔ o taabolo kan. Bayern tun b'a fɛ k'a nɔgɔya ekɔlidenw ma ekɔliden juru min bɛ yen nɔ n'i b'a ta pour que e yɛrɛ y'a fɔ cogo mɔgɔw b'u dɔw b'u si de kɛ u b'a sara u tɛ fo ka taa san 40 san 50 dɔw yɛrɛ bɛ ta ka sɔrɔ ma b'a sarali la bon pour que k'o nɔgɔya tun y'a se ka dɔw ta bi mais républicain ninnu cɛlu ka jagokun de don a b'i n'a fɔ yan système santé sira kɛnɛya sira n'i y'a fɔ cogo cogo k'i bɛ na système dɔ sigi i n'a fɔ farajɛ jamanaw ta faransi ninnu ta u b'a fɔ u tɛ sɔn parce que pharmacie ninnu ni wasaden ninnu dɔw yɛrɛ ka nafa de b'o la donc o de kɔlɔlɔ bɛ yen nɔ o de y'a ka se ka tɛmɛ wasaden bulon na cogo si la a ye Bayern kɛ ko bɛɛ kɛ o kɔni sira fɛ o wasaden ninnu ma sɔn k'a tɛmɛ parce que a t'olu nafa ani minnu b'u dɛmɛ ka u bila u ka élection kɛ olu a t'olu fana nafa. Labanna an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ dugawu de Ala ka sankura hɛrɛ da an bɛɛ lajɛlen ma ka nɔgɔyaw kɛ ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma ka jamanaw basigi. An ka foli b'i ye. An bɛ san yɛlɛma waati min na i ko sisan Mali marabolo fɔlɔ Kayi seko ni dɔnko ɲɔgɔnyeba dɔ labɛnna yen nɔ an ko min ma ko Kayi kunbɛn n'a bɛ waleya décembre kalo tile 26 san 2023 ka taa bila janvier kalo tile 10 san 2024 na ni seko ni dɔnko ɲɔgɔnye min b'a ta ko fɔlɔ la Kayi marabolo kɔnɔ o na kɛ sababu ye ka ni marabolo kɔfɔlen la ɲɛnɛmaya dɔgɔkun 2 kɔnɔ an ka lasigiden Isa Bacili ka bɔ Kayi ale ye fasirika kuɲɛ kan an ka lamɛn. Maaw de bɔra Mali fan caman ani Mali kɔkan kana ni nin ye a fɔlɔ ye ni festival mu n'u y'a wele ko Kayi kunbɛn ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la kun jumɛn yɛrɛ de nana ni festival in sigili sen kan Boubacar Niane ale ye président du comité d'organisation festival Kayi kunbɛn hakilina mun nana n'a ye komi aw yɛrɛ y'a jateminɛ san o san 31 san yɛlɛma a bɛ fêter duna fan bɛɛ Kayi ka den dɔ bɛ yen mun ye Batuli ye donc a ye hakilinata kɛ saron kɔfɛ a ko an bɛ nin yɛlɛma k'a fɔ an ka kɛ festival ye mun b'a permettre activité de développement bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na. tɔgɔ in yɛrɛ kunbɛn festival ye o y'a da hali ni hakilina jumɛn ye. an y'a da ni hakilina mun ye n'i ye Kayi fɔ dɔrɔn i ye bisimilali fɔ i ye kunbɛ fɔ mɔgɔ minnu bɛ ka sɔn ka kan mɛn minnu bɛ Kayi olu b'a dɔn kunbɛ kɔrɔ ye mun ye kunbɛ ye ka bɛɛ dalajɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ donc o ka kɛ Kayi ye donc n'i y'a jateminɛ o de wulila tan bi a kɛlen don ka ɲɛda kura yɛrɛ di Kayi dugu fana ma Boubacar Niane rond-point foyi tɛ Kayi fɛn ma kɛ yɔrɔ min na ko n'a yɛrɛ la a ko fana k'a bɛ Kayi décorer parce que Kayi tun bɛ wele la ville coquette donc an y'o de retrouver donc rond-point fɛn fɛn bɛ yan non seulement a y'a lakura ye mais an y'a décorer fana o ye initiative ye mɔgɔ wɛrɛw ka se ka bɔ dugu wɛrɛw la e yɛrɛ y'a ye Bamakɔkaw caman nana mais dugu wɛrɛ caman nana région caman nana artiste ba caman de fana nana ni festival in hukumu kɔnɔna la Babani Kone sayo awindi ile jatera be sayo awindi o de nana ni Mali bɛɛ ye dɔnkilidala tɛ Bamakɔ ayiwa n nana n ka dugu de la parce que Kayi ye ne ka dugu de ni yanyi ne ka dugu de ka kɔ bɛ ne dɔn ka tɛmɛ dugu mɔgɔ bɛɛ kan donc bɛɛ ka bɔ festival la an bɛna show de kɛ n'a bɔra min na an b'o lakale. Ibrahima Sissoko ni bɛɛ lajɛlen b'a ale wele ko Ibawan ale ta ye nisɔndiya de. festival kunbɛn bɛɛ ka bɔ dɔrɔn ne yɛrɛ nana ka bɔ yɔrɔ jan de ka bɔ fo Amérique a kama donc déjà n tɛ coordonné quoi bi n pɛrɛnnen don ni n ka jama pɛrɛnnen don n'Ala sɔnna ma on va donner le maximum an bɛna kobaw kɛ quoi bato i ka ko ye an ka ko de ye ne yɛrɛ balimamuso don déjà n'ale ye mɔgɔ wele so comme ne ye mɔgɔ wele ka y'an dun fɛ yen bɛɛ k'i bisimila. Alo Kida ale fana ye artiste ye a ma ka nisɔndiya dogo an nalen Kayi. An bɛ Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo an ɲuman bɔra Bamakɔ an ɲuman donna Kayi nisɔndiya don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔkaw ni ɲɛnafin Kayikaw ni ɲɛnajɛ
ni buru b'i bolo i b'a fiyɛ kana fiyɛ tulo bere kɛrɛfɛ ale t'a si dɔn ni bolonɛgɛ b'i bolo kana di kuratɔ ma a t'a kalama salli ala muhamad. Sanni feere sugu mun sigilen don sen kan ni o ye foire belebele ka kɛɲɛ ni festival ye i b'a ye mun ye maaw n'u ka feerefɛnw bɔra jamana fan caman ka na ɲɔgɔn sɔrɔ o ka yan nɔ. Bakari Bangura ale ye sifinnakaw ka tɔn mun bɛ Bamako Maison des Artisans na. Bɛɛ bɛ se ka Kaye lakɔnɔ cogo ani Kayekaw bɛ se ka Kayekaw ka mɔgɔw bisimila cogo ani u ka mɔgɔya cogo a kana dan foli dɔrɔn ma ka kɛ mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ ɲɛna. Donc ni mɔgɔ y'o kɛ i ka dugu la a yɛrɛ faso la a ka dugu la a m'a kɛ gansan a y'a kɛ min ye pour que u bɛ bɔ u ka n'u ɲɛnajɛ u ka na fɛnw ye a bɛ se ka kɛ hali ni minnu ma deli ka fɛn minnu ye u ka n'a ye. Donc ni mɔgɔ y'o k'i ye e fana man ka to kɔfɛ k'an kana fara u kan. Maison des Artisans président ale bi i da don k'u muɲa to u nana Kaye yan nɔ. Mamadou Sow président Maison des Artisans Bamako. Bon hakilina min nana n'a ye festival Kaye kunbɛn na Batuli Ɲani a n'a dɔgɔmuso de y'an invité k'a ka d'a ye ko Maison des Artisans ni Bamako ka yala o de ye an se kɛnɛ ka yan nɔ k'a da a yɛrɛ ka ɲuman kelen caman ka maison ye. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko in a tagacogo la cogo jumɛn? Bon an ɲɛ bɛ ko in tagacogo la cogo min n'Ala sɔnna a bɛ kɛ koba ye parce que kabiri su min bɛ diya i b'o dɔn kabiri o wula quoi. Ni festival a kɛra sababu ye dɔw ka se ka Kaye ye ni nin ye a fɔlɔ ye. Burama Yatede ka bɔ Mopti. Depuis n wolola ma deli ka Kaye ɲɛ na. Donc ni festival in de y'a fɔlɔ ye e ka Kaye la sɔrɔ. U ye n siɲɛ fɔlɔ de ka se Kaye ko Mopti ne ka na minnu bɛ Bamakɔ k'u ta kɔnɔna na anw yan. A fɔla nana Kaye an fɛn bɛɛ lajɛlen ye an nisɔn ka di parce que ni so minnu jɔlen filɛ hali Bamakɔ maa caman bɛ se ka nin kɛ dɛ a bɛ diya n'Ala sɔnna a ma. Nin bɛna ni sigida yiriwali de Ali Badara Jawara. Économiquement même a bɛ wari de ladon Kaye comme a kɛra Kaye ale yɛrɛ ye financement min bɔ ka na o dan tɛ dɛ mɔgɔ kelen kelen bɛ bɔ kɔfɛ ka na Kaye a bɛɛ bɛ wari de ladon hali dumuni feerela minnu bɛ sirada la les marchands ambulants a bɛ wari di olu ma a bɛ wari ladon olu kun i y'a faamu wa donc mototigiw fɛngɛ transportigiw a bɛ wari dɔ ladon olu kun Kaye kɔnɔna la. Ni festival a bɛna kɛ sababu ye ɲɔgɔn dɔw i kɛra jagokɛla ye i kɛra bololabaarakɛla ko o dayɛlɛ Kayekaw o ni maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kaye VOA Bamanan o tɔgɔ la. Siaka Tarawele bina farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw lase. Sirantolanta bunagun kan Coupe d'Afrique des Nations kan Côte d'Ivoire bafel ngoni saba to man jan tuguni bari san wɛrɛ bafel ngoni nani janvier kalo nata don ka daminɛ a tile 17 ka kuncɛ février kalo tile 11 Côte d'Ivoire jamana kan Mali sirantolantanaw bena ye a farafina ɲɔgɔn kumeba in kɛnɛ kan Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw fana bena caya a kɛnɛ kan o de hukumu kɔnɔ Ernest n'o ye Mali samatasɛgɛw fɛrɛbɔbaga ye n'an ko équipementier a ye dɛmɛ di Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ma minnu bena o ni yɔrɔ ta a kɛnɛ kan a sɛbɛntiyara kunasini araba décembre kalo tile 28 san 2017 in na Bamakɔ a dɛmɛ tɔgɔ Ernest ka dɛmɛ balo don min bɛ taa i jɔ tɔni 3 ani tila ka fara sefa wari miliyɔn 2 kan Umar Baba Traoré Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka tɔn AGSM ɲɛmɔgɔ nisɔndiyara kosɛbɛ. Nisɔndiyara parce que ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ka hakili to a la k'a fɔ journaliste kalo kelen de don ka sɔrɔ kan ma ka taa bɛɛ ɲɛ ka segin bɛɛ kɔ donc k'i ka denbaya to yen nɔ Ernest k'a ye k'a fɔ an ni dɛmɛ ka kan ka balo di an ma an k'o di so kɔnɔna la ka taa baara nin kɛ o ye nisɔndiya ye a kunkɔrɔta ye mun ye o kɔrɔ k'an ka baara de dɔnna an ka baara ɲuman min an bɛ sanjikɔrɔ waati min na n'u ma dɔn kɔrɔlen o nin y'o dɔ dɔnnen de donc an bɛ a fɔ anw nisɔndiyalenba de don bi a yɛrɛ ye cogo min na a ma dan balo fana dɔrɔn dili ma balo kelen dili ma a danna tuguni ka a ye musaka fana ɲini k'o fara kan parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi an mako bɛ dɛmɛ caman na walasa ka fɛn fɛn y'an ka journalistes tali ka bɔ Bamakɔ yan ka taga kan na Côte d'Ivoire fɛn min ye u siyɔrɔ ko ye k'a jɔ o ko kɔrɔ a ma nɔgɔn musaka miliyɔn caman ko de don olu bɔra ka bali dayɛlɛ san dalen b'a la k'a fɔ ni Ala sɔnna mɔgɔ wɛrɛw bɛ tugu kɔ n bɛ Ala fo n bɛ Ernest yɛrɛ kɔni fo k'a waleɲuman dɔn. A bɛ se ka segin dɛmɛ in na balo ni a musaka. Balo tɔni 3 ni tila o de dira an ma ani musaka n'o bɛnna miliyɔn 2 ma sefa wari miliyɔn 2 ma journaliste fɛn bɛ taa kan na ni Ala sɔnna u bɛ balo nin sɔrɔ ka bila so la min ye musaka ye très clairement u bɛ fara an ka musaka tɔw kan parce que an ka budget kan ye miliyɔn caman de don nka an ma an jigi ma wɔrɔ parce que an b'a dɔn
an dɛmɛbagaw bɛna ɲɛsin an na. Ni b'a yira k'a fɔ kan jara wa ka ban? Ni Ala sɔnna u b'a fɔ ko ni sun bɛ ja a bɛ dɔn kabini a fitiri donc an b'a fɔ nin ye kan jalen ni Ala sɔnna. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw dɔrɔn ma Ernest ka dɛmɛ sɔrɔ. Supporteru sen b'a la olu ta ye balo tɔni 5 ani sefa wari $2,000,000. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Waati sera ka malidenw lamɛn hamina min mana kɛ u la walima minnu b'a fɛ ka san yɛlɛma foliw kɛ. Allah mi baga bela jelen fo ne tago Karim Kunare mi bo jedugu turdo commune Nanziala nsi yoro bendo mako kuluba mo ne mi wolele ma dame ngoni ke jamana marabugo ye o ye ko ka sene do bala ka matériel ñini nga di Sénégalaw mo o ka matériel ñini nga di Sénégalaw mo no yala hali na ma di Sénégalaw mo fu o ka engrais o ka saka engrais la Sénégalaw mo no yala o ka saka tracteur nu ñini nga di Sénégalaw mo no yala donc jamana ko ni ka yere ta folo abi dépend balo de la ni tisigi yere balo isigi yɛrɛ ta donc bɛɛ dalakan ye an k'an yɛrɛ ta an dun tɛ se k'an yɛrɛ balo fɔlɔ yan'an ka yɛrɛ ta kuma fɔ an tun bɛ balo ɲɛɲini fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka yɛrɛ ta kuma fɔ k'a sɔrɔ i ma balo sɔrɔ i tɛ se ka yɛrɛ ta kuma fɔ e balo sirilen don wali jamanaw na ne t'a dɔn i bɛ yɛrɛ ta cogo min a bɛ kuma bɛ fɔ da la mais a tɛ kɛ donc Mali mɛnna o kuma fɔ ninnu na Mali mɛnna nin kuma ninnu kɔnɔna na a bɛ fɔ da la mais a tɛ waleya donc an ka bɔ o fɛn ninnu kɔnɔna na yɛrɛ ta a tɛ kɛ san 1 kɔnɔ a tɛ kɛ san 2 kɔnɔ a tɛ kɛ san 3 kɔnɔ a bɛ labɛn ne k'a kɛ donc n'an tun ye balo ko sigi sen kan k'a ye an bɛ se k'an yɛrɛ balo an tɛ siri wali jamana na ne fɛ an bɛ sɔrɔ k'an yɛrɛ ta. VOA Bamanankan an ka foli bɛ aw ye aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne aw balimakɛ ye Baba Keita Bamakɔ Bankɔni Mali capitale la ne b'a fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka barika don radio sow ni télé sow la walasa olu ka se ka kunnafoni jɛlen cɛri hali bi jamanadenw ka se ka wasa sɔrɔ ka taa fɛ parce que n'i y'a jateminɛ fanga de donnen don réseaux sociaux la bi ka tɛmɛ radio ni téléw kan parce que k'a sɔrɔ radio ni téléw ninnu bɛ impôt sara u bɛ taxiw sara u bɛ jamana sariya fɛn caman sara bon réseaux sociaux ninnu caman bɛ yen o tɛ foyi sara jamana ye bon n'a fɔra ko ka barika bɔ radio so ni télé so ninnu na ka fanga don réseau ninnu mɔgɔ ninnu na ten bon a laban télé ninnu ni radio ninnu caman bɛna datugu dɛ u bɛ courant sara u bɛ impôt sara u baarakɛlaw bɛ sara appareil minnu bɛ kɛ ka baara kɛ olu fana bɛ san donc ne kɔni ka b'a ɲini Mali faamaw fɛ n'u bɛ ko minnu kɛ u ka radio so mɔgɔw dɔw ta ani télé so dɔw mɔgɔ dɔw ta wala o ka fisa quoi jamana kɔnɔna na ka fanga don u la dɔɔnin n'o tɛ u sɛgɛnna an ka foli bɛ aw ye a k'an bɛn. ani wula via bamanan mɔgɔ somɔgɔ ne tɔgɔ ye Adamu Konatɛ ka bɔ Kungoso Tɛnɛ mara la Mali la ne bɛ fɛ ka an ka jamana faamaw ɲininka u ko Mali dugukolo ko nafolo bɛ yen depuis an ka dɔgɔ kuma bɛ sen na bon n'a fɔra ko nin bɛɛ bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ san ba yiri ka a baara ti commencer ka ye bon a kɔni bɛ ka fɔ ten dɔrɔn an tulo kɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu b'an kunna bi an jigi dannen b'olu kan an b'o fɛ n'olu yɛrɛ tɛ an ma mɔgɔ ye min bɛ se ka nin baara in daminɛ joona bon ne kɔni hakilila kun ye ni olu tulo bɛ ne kana o kun ka se ka wuli k'u jɔ ka kow ɲɛɲini pour que gasoil ko sɛgɛn ni essence ko sɛgɛn ni pétrole ko sɛgɛn bɛ se ka ban ka bɔ maliyɛndenw kan cogo min na an ka jamana ka se ka ja ka taa fɛ hali bi ne yɛrɛ baara kɛ mansin baba ninnu de la kuma dɔw gasoil ko sɛgɛn b'an kan ne ka baara bɛɛ souderi kuma an tɛ courant ma yɔrɔ la an bɛ baara kɛ ni groupe o de. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo walima n'a y'a sɔrɔ a b'a fɛ k'aw ka san yɛlɛma foliw kɛ a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira la ni o bɛ tali kɛ 01 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ fɔlɔ musow ale ni npogotigininw olu fana a ka d'an ye ka u ka cikanw lasɔrɔ. nin bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ la Dadi Balawe
ale bolo be nege karafe la kunnafoniyaw lasera aw ma ne Seinabu Cero yɛrɛ fɛ tɛnɛndon ni ala sɔnnama aw ni Mariam Kuyate bena ɲɔgɔn lasɔrɔ aw ka tabalen kunnafondi kɛnɛ kɔnɔ ɲano cɛ an bɛ kan bɛɛ boloda ni aw ye sankura hɛrɛ ala k'o di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka kulomajɔ n'aw ka cikanw dili la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na foli kɛrɛnkɛrɛnnen be an baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fana o mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ aw k'an bɛɛ kumana wɛrɛ ni ala sɔnnama